ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye Renouveau Télé kanubagaw aw ni ɲɔgɔn tuma Renouveau FM lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye ka taa se radio ɲɛlini ma farankan radio fɛn o fɛn sɔgɔlen don anw na nin sanga kofɔli in na an ka foli bɛ a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila Renouveau matin kan. Bi ye juma ye juin kalo tile 3 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila bi juma sɔgɔma ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye an bɛ dugawu kɛ an ka ba Maliba ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔna la Ala ka sababu ɲuman nati ka di marabagaw ma Mali ka se ka bɔ o dingɛ kɔnɔna la min b'a to maliden kelen-kelen na o ka se ka lafiya sɔrɔ o kɔfɛ maa o maa bɛ ko bɛ bana gɛlɛn na ni wagati kɔnɔna la k'an hakilina ɲuman bɛ ka taga o yɔrɔ Ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma soli ka wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye sɛgɛnbali ɲinɛbali aw minnu bɛ sɔgɔ anw na don o don k'a daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma la aw bɛ aw wakilu sɛmɛ anw na an fɛnɛ b'a yira aw la k'a fɔ aw tɛna na fɔ aw jigi kɔ cogoya si la nin jɛmukan in kɔnɔna la bi juma sɔgɔma i n'a fɔ don tɛmɛlenw na kunnafoni kolo girin caman bɛ an bolokɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la bi ka di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la labɛnw sigira sen kan ka ban o la an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la an ka dibila baarakɛbagaw u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka ban an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafalen bɛ yan Amadu El Konare Isa Kaba Siribe Fanta Tomota ko kanubaga bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Amadu Lasana Konare a bɛ cogo di ami ala fo bɛ ka ala bi ye juma ye bi ye donba ye i bisimila saha an bɛ se k'a fɔ bi ye donba ye maa i mana kɛ cogo o cogo don dɔw ka di hadamaden la ka tɛmɛ don dɔw kan i b'a ye don dɔw dugu bɛ jɛ k'a sɔrɔ hakiliw fariw ko don tɛ kelen ye nka bi juma bi ta in dun b'e bolo cogo di i ka bi dugu jɛ cogo ɲana ça va mɛ sen fila kan alhamdulillah parce que jɔn k'a fɔ ten n tɛ kɛ jugu sago ye bi o kuma la o kɔrɔ kow bɛ ka ɲi bi an bɛ ala tanu n bɛ ala tanu o diyara n ye bi kɔni an b'an sen fila kan aw b'aw sen fila kan d'accord an bɛ dugawu kɛ safiye dɔ dayirimɛ ala ka bɛɛ to a sen fila kan Amadu kow bɛɛ lajɛlen base o ye n'i b'i sen fila kan a tɔw bɛɛ lajɛlen o bɛ kɔfɛ ka na maa mana fɔ a b'i kunbɛn wo la e ka bɔ wo wɛrɛ fɛ sadiri k'a dɔn hadamaden maa n deli k'o de f'i ye kana to minɛ cogo ka sɔrɔ hadamaden na maa f'i ka kɛ i b'a fɔ ko manɔgɔ n'i minɛna i b'i polokoto o fɛnɛ tɛ ayi Amadu o tɛ ko ye o man ɲi kana kɛ manɔgɔ ye o man ɲi sɔni ni ala kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sisan donc kibaru ale kɛnɛ kan sanga ye 25 ye nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu Lasana ne kibaruya ye jumɛn ye tabarikala kibaruya kɔni a kɛlen don dafara ye kibaruya fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛna da mɔgɔ la o bɛ tali kɛ CEDEAO ni Mali ka ɲɔgɔn ye nata jigiyaba bɛ k'a jira k'a fɔ ko dɛngɛrɛnɛ bɛna wuli ka bɔ an ka jamana kan a yanni o cɛ a kow bɛ cogo di k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye kibaruyaw la kumaba dɔ ye min bɛna walawala aw ye sisan dani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na k'a fara o kan fonction publique n'o ye i k'a dɔn foroba caman ta baara la ye jaabiw bɔra nka kuma misɛnnin dɔw b'a jukɔrɔ ani jateminɛ dɔw kɛra kow la fɔ jamana faamaw ko minnu tun bɛ ni diplôme lankolon tun b'olu bolo k'olu bɛna wele kiiriso la ɲinini dɔw kɛra an fɛ o kan wulikajɔ la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kan ka fara o kan fana k'a dɔn ko hohaho bɛna ban misiri caman kɔnɔ sabula diinɛ batoba ɲɛmaw n'a minisiriw bɛna hakilina dɔw ta waasa diinɛ ko ka dala bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a dɔn bɔ kun ka bɔ sen kan min b'a la o ko bɛ se ka ban cogo min na an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na ninnu ye kibaruyaw la bakurubaw ye waati min na saga 25 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Sunkalobugukaw olu ka dɔgɔtɔrɔso kura la min bɛ tali kɛ honorable Dramani Mɔnsɔn Konare ale ka bange dugu don an ka foli bɛ yenkaw ye olu b'a lamɛn waati bɛɛ a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru da yɛlɛ la aw salamualeykum aw bonjour aw ni sɔgɔma aw ni ce gilaw ko good morning k'aw danse bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kan min ye RPM ale kɔni ye barodala sigi dɔ kɛ kunungo baro RPM bolofara min bɛ n'o bɛ tali kɛ jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko sariya minnu bɛ parti kɔnɔ n'a sigira ni sigikan mun ye ko fɔ o de ka bato o de kan ka bato wajibi la maa minnu bɛ yen n'olu ko u b'o sɔsɔ ko diɲɛ tɛna kɛ ni o ye cogo si la i mana kɛ maa sugu o sugu ye k'a dɔn parti in kɔnɔna la k'a dɔn parti sigira ka min kan ko fɔ wajibi bile bɛɛ de ka bonya kɔnɔ maa ma fisa maa ye o jɛkulu mun sigira kiiri kɔni ye jaabi dɔ bɔ tile 2 in na jaabi min bɛ ni a dajara
Ricardo Baber Gando, Honorable Musa Temini, Honorable Mamadou Jarasuba, Katase, Belko Samaseku, ani RPM tonde disi belebeleba wɛrɛ minnu bɛ ni u ye ministeriyaw ni jɔyɔrɔbaw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ kiri kɔni dajara olu la hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ yanni kunu kiri jaabi ninnu bɔli cɛ tile fila in na maa caman tun ye ka kuma caman ni k'a dɔn k'a fɔ ka kumaw dajaw yɛrɛ la ka se ka kow ni maaw hakilinaw la munumunu ka jaabi min bɔra an ka jamana kiritigɛso fɛ kɔni kɛra k'a fɔ tiɲɛngoni ka tiɲɛ mɛtiri Baber Gano a n'a jɛw a taa se Musa Temini ni Honorable Mamadou Jarasuba olu ye hakilina minnu fɔ ko Tarafatani wulibali don sabula ko RPM yɛrɛ ka bureau min bɛ ka baara kɛ ko a tɛ sariya foyi foyi kɔnɔ o kuma u ye k'a dɔn k'a fɔ sariya bɔ k'a bi ko ka dan sigi a la k'a dɔn bi bureau politique national tɛ RPM na min ye bureau minnu b'a kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen ka périmé don a mandat bannen don pewu i n'a fɔ ninnu ye sariya min fɔ o bɛ cogo min na o kɛra nisɔndiya ko belebele ye Maître Baber Gano ale ni a jɛw kɔni bolo minnu na u ye k'a dɔn barodalasigi dɔ kɛ kunungo barodalasigi min kɔni na Maître Baber Gano ale min ye kiiri dɔɔni mun kɛ a y'a yira k'a fɔ nin ma bali ale la sabula sariya i tɛ fila ye Mali la kelen pe de don olu y'u sinsin sariya kisɛ minnu kan ka se ka wulikajɔw kɛ n'o ye ko dalen b'a la k'a fɔ i k'a dɔn o de ye sariya hakika ye an ka jamana kɔnɔ o kuma barodalasigi nin kɛnɛ kan disiba minnu tun bɛ RPM na kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen kumana kelen wa maa caman ko u ye nisɔndiya ni faamuya sɔrɔ u ka kumaw la a ma sɔrɔla k'a fɔ Maître Baber Gano ka kuma belebele dɔ kɛra ko on ne défie pas un arrêt de la cour ko nin jaabi min bɔlen filɛ nin ye ko maa minnu bɛ yen n'olu jɔlen don bisibasa ka tɔ kɔnɔ ko a b'a ɲini u fɛ u ka jisumani kɛ u koliji la k'u bɛrɛbɛn jamana ka sariya ka dɔn sari gafe sariya bɔlen olu ma min bɛ tali kɛ Honorable Musa Temini ale ye ɲɛfɔli belebele kɛ maaw ye sariya min jaabi bɔra nin ye ka walawala bamanankan na ni k'a basakili ci faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na Honorable Mamadou Jarasuba ale y'a yira k'a fɔ min ye tɔn o tɔn n'a bɛ sigi a bɛ sigi sariya kan o kuma RPM sigira sariya min kan i k'a dɔn olu tɛna kɛ ngɛrɛ k'u yɛrɛ furu fara u bɛ to o sariya de kɔnɔ min ye ale Honorable Mamadou Jarasuba ka se Maître Baber Gano ani Musa Temini ani maa o maa bɛ yen n'o ye RPM militant n'a sympathisant ka fara olu disiba kan ko n'a bɛ maa min kɔnɔ k'olu bɛna bɔ RPM kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'u tɛna taa yɔrɔ si parti in ye olu ka parti de ye u bɛ to a kɔnɔ u bɛ k'a dɔn lapasali k'a kɔnɔ u bɛ a sariyaw fana bato k'a dɔn ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni b'a fɛ ka kɛwalew ni sariya sɔsɔw kɛ walasa ka maa wɛrɛw dusu labɔ tɔn kɔnɔ ko u ka u hakili sigi u k'u fara u yɛrɛ kan ko tɔn in a ti kɛ foyi ye tɔn in kanubaw ani tɔn in yɛrɛ a lapasabaw kɔ min ye waati nataw la ani kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔlo kan an bɛna lase aw ma kuma koloma kɔni ye min ye k'a dɔn RPM jaabi min kɔni bɔra a tora i k'a dɔn Maître Baber Gano a n'a jɛw ta la an bɛ waati min na min ye Bokar Tireta n'a jɛw u bɛna taa bolo wɛrɛ jumɛn kan yala u bɛna kiiri laɲini wɛrɛ kɛ wa olu ye waati nata kow ye n'an ye hakilina mun sɔrɔ an n'o lase aw ma ni ladiriya ye CEDEAO Mali ka jɛ jamana min bɛ yen ni o ye farafinna woroduguyanfan ka keleya tɔ ni Mali sen bɛ a rɔ k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka dɛngɛrɛnɛ sigi an ka jamana kan dɛngɛrɛnɛ min bɛ yen ni a kuma cayara nka a kun tɛ n kɔnɔ o bɔra maa caman da sabula maa caman tun ɲɛna ko nin waati in n'a sɔrɔ Mali bile ka Mali firi dugukolo jukɔrɔ ala n'a ka barika la o ma kɛ an ka jamana b'a sen fila kan gɛlɛya min bɛ jamana kan gɛlɛya bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan bi États-Unis Chine taa se Faransi diɲɛ jamanaba fɛn o fɛ ye i k'a dɔn ni ɲakili tɛ minnu kan gɛlɛya b'olu kan jango ɲakili bɛ min kan o kuma k'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali kan nka Mali kun sigilen don n'o gɛlɛya ye maa caman ka fɔ la sabula bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ i ni jɛɲɔgɔn jamanaw ni da kɔni sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya misɛnninw ye nka jaakusa fɔ karisa na i kunkolo sɔɔri kama kɔrɔ ko o fana ye fɛn ye maa tɛna jɛ ni mun ye ninnu ye hakilinabaw ye an ka jamana faamaw tun y'u sinsin minnu kan CEDEAO kɔni ko k'u bɛna jɛrɛ kɛ nin kalo in tile 4 nata ha ka jan nin jakun laban in na min bɛna kɛ sababu ye maaw ka kibaruya ŋununu kibaruyaw la hali n'i y'a sɔrɔ hakikaw tɛ fɔlɔ sabula n'i y'a mɛn source officieuse a bɛ tali kɛ kibaruyaw la minnu bɛ yen ni maa tɛ se k'a fɔ ko a danganamanyana fɔlɔ ka bele haki bɛɛ bila kɛnɛ kan ko jigiya b'a kan k'a fɔ bɛn bɛna kɛ fɔla o la ni jate olu ma yɛlɛma yanni o cɛ renouveau ka kibaruya ɲina Amadu Jara ni Seydou Numɔgɔ ye kuma di jamana den dɔw ma olu hakilina ye mun y'a ko kan an k'a lajɛ bɛn ko la parce que population jamana kɔnɔdenw sɛgɛnna quoi u k'a lajɛ sanction bɛ se ka wuli cogo min na pour que an ka autorité bɛ se ka ɲɛsin baara yɛrɛ ma jamana kɔnɔdenw fana ka lafiya sous région mɔgɔw fana ka lafiya parce que tɔɔrɔ t'an dɔrɔn kan quoi
tɔɔrɔ bɛ an bɛɛ lajɛlen de kan Afrique de l'Ouest bɛɛ kan bi donc ils essayent u ka solution dɔ ɲini na ni sommet in na pour une bonne fois pour toutes an ka bɔ nin kɔnɔna la. Ne b'a ɲini an ka faamaw fɛ u ka proposition concrète kɛ zen proposition minnu maliyɛn denw bɛ sɔn mun ma proposition min CEDEAO bɛ sɔn mun ma proposition min UEMOA bɛ sɔn mun ma parce que CEDEAO dɔrɔn ka sanction tɛ Mali kan bi o UEMOA ka sanction Mali kan diɲɛ seleke naani tɔnba wɛrɛw bɛ yen minnu fana ye sanction ta Mali kan kɛ a daminɛ o sanction ninnu bɛɛ ka wuli an ka sɔrɔ an ka kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'an yɛrɛ bɛ se k'an cɛ siri o la an ka an cɛ siri o la. Seliba kun tɛmɛna u kun b'a dɔn ko Mali jɔyɔrɔ ye mun ye olu ka ko la hali ni Seliba tɛ an de bɛ sogo di Côte d'Ivoire ma an de bɛ sogo di Dakar nka ni laya ko kun donna la peut-être que misi bɛ n'a nɔgɔya numu ma yan Mali la olu fana bɛ ani sagaw olu bɛ n'a ye fana ko mun bɛ yen maintenant tubabu ko leçon mouton belé tabaski viendra le trouver nous kun y'a to fo la yɛrɛ la ka tila ka embargo bɔ yen o de la u bɛ Mali jɔyɔrɔ dɔn donc vraiment ne kun sigilen tɛ ni foyi ye. tabarikala jamana de dɔw ka hakilina ye nin ye k'a dɔn k'a fɔ tarata don mɛ kalo tile 31 Mali ka forobaca ɲɔgɔn da kimɛli minnu tun kɛra olu jaabu bɔra ka bi balinanko manga dɔ yera ɲinan ta la ni o ye i k'a dɔn a bolofara baarada min bɛ n'a bɛ wele tubabukan la ko corps des ingénieurs de construction civile ni o ye maa minnu bɛ yen n'olu ka baara yɛrɛ ɲɛsilen don i k'a dɔn solahaw taw jɔli ani k'a dɔn jɔli koɲɛ fɛn o fɛn ni sojɔkow ma olu kɔni ka bolofara la ko maa ma passe yen nɔ maa caman don u y'u ka sɛbɛn don kuma kɔnkuru jaabi ye o kɛra neya ye yala mun bɛ se ka na ni o ye walasa ka faamuya sɔrɔ o la min bɛ tali kɛ l'ordre des ingénieurs du Mali ni o ye maa minnu ɲɛsinnen don jɔli ko ma olu ka jɛkuluba olu ka maa dɔ ye ɲɛfɔli kɛ Bakari Sidibe ale ka kuma galama la an k'a lajɛ. Fonction publique jaabiw bɔli kɔfɛ maaw kɔni dabali banna ingénieur de construction civile maaw ka jaabiw la kɛrɛnkɛrɛnniyala min bɛ spécialité bâtiment ko fɔ kɔnkuru nin yɛrɛ senfɛ maa 7 min tun ɲinina a yirala k'a fɔ maa 80 minnu kɔni ye kɔnkuru kɛ ko maa ma sɔrɔ olu la min sera ka moyen sɔrɔ walasa k'o jɔyɔrɔ ninnu ta ni ingénieur in yɛrɛ n'ale bɛ ingénieur tɔgɔla jɛkuluba kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko danganiya dɔw de bɛ kɛ sababu ye ka na ni jaabi suguw ye. Anw kɔni fɛ administration ka ingénieur ta la souvent i b'a sɔrɔ olu ta ye pratique oui souvent une notion fitinin dɔrɔn demandé i b'a sɔrɔ an mako bɛ kɛ papier fitinin dɔ la k'a lajɛ ne baara n ye calcul mun kɛ i b'a lajɛ abac dɔ la u b'a fɔ ma ko abac donc n'o papier dun ma don i b'a sɔrɔ ni filila o choix la parce que olu bɛɛ tɛ se ka mara kunkolo la o de y'a ko gɛlɛma yɔrɔ ye surtout olu tɛ se ka mara kunkolo la donc n'a dun tɛ se ka mara kunkolo la donc e obligé no k'a fɔ ne hakili la ne hakili la alors que ingénieur la ne hakili la t'a la o ni fitini y'a jɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ faussé. Ka faraw kan a y'a jira tuguni tuma dɔ ɲininkaliw suganticogo fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnkuru gɛlɛya kandidaw bolo. N'i y'a sɔrɔ ministère so mun y'i ka baara ye ka ingénieur ta sojɔ kama n'i y'a sɔrɔ olu de y'a organisé olu de ka besoin ye mun ye olu mako bɛ ingénieur la fɛn mun kama ni olu kun ye o kɛ peut-être i b'a sɔrɔ question ka nɔgɔ. Mais nous taara économétrie dɔ ɲini e ni yɛrɛ la par exemple soit université de Ségoula k'a ka sujet dɔ propose ye k'u bɛna fonction publique concours kɛ o de y'a ko gɛlɛma yɔrɔ ye surtout. Walasa an bɛ se ka lahaliya dɔ sɔrɔ nin ko in na an y'a laɲini ka kuma tɛnkun école nationale d'ingénierie ɲɛmaaba yɛrɛ la nka o ma se ka sen sɔrɔ ani fana k'a jira tuguni nin kɔnkuru in senfɛ catégorie caman de bɛ yen minnu bɛ spécialité dɔw ko fɔ n'olu ma se k'u ka mɔgɔ hakɛyaw sɔrɔ. tabarikala Bakari Sidibe ale ka wuli ka jɔ ye nin ye o fonction publique kelen kɛnɛ kan sɛbɛnfuraw donni na yala k'a fɔ ko kɔnkuru jaabi bɔlen kɔfɛ ko maa 20 hakɛ sɔrɔla minnu kɔni ye jɔnjɔn minnu don n'o ye diplôme ye k'olu tun ye kalo finman tigɛlen ye n'o ye faux diplôme ye k'a dɔn k'a fɔ jamana sariya maaw ni jamana marabaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko tɛna to ten ko ka faux diplôme dilan i yɛrɛ ye k'o ye sariya ye ko kɛwale min sɔsɔlen min bɛ an ka jamana ka sariya sɔsɔ kama ko ɲinan ta la minnu y'a kɛ k'o tɛna to bolo ma k'u na nɔnɔbɔ i ɲɛ wuli ka jɔ kɛ min ye Musa Gindo ale ye kiri lɔnbaga lajɛ wa cakɛla don fana min bɛ k'a dɔn minisiriso la n'a ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ni farafinna galazo ni ma ɲɔgɔn na ale ko ni ɲɔgɔnnaw kɛra yala ɲakili jumɛn de bɛ se ka bi a tigi kan ka kɛ ni jamana ka sariya ye Musa Gindo an k'a lamɛn. Papier yɛlɛma k'a kɛ i sago ye k'a sɔrɔ o fɛn t'i la o niveau t'i la a bɛ se ka kɛ i ye sariya sɔsɔ n'an b'a fɔ o ma i ye nkalon yɛlɛma ka kɛ tiɲɛ ye n'o ye faux usage faux i ye nkalon kɛ i tilala ka
a utiliser tuguni k'a labɛn ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ n'a ye n'a bɛ fɔ o ma i ye faso cakɛda sɔrɔ la i bɛ sara n'a ye kalo k'a sɔrɔ nkalon de don a bɛ komi i ye sariya sɔsɔ an ka kɔdi tɛ sɔn a ma ni mɔgɔ y'o kɛ i ni sariya de b'a bɔ ɲɔgɔn na o de y'a la gɛlɛma yɔrɔ ye bon maintenant an bɛ fɛn dɔ fɔ pour que ka se ka faamu parce que ni ɲɔgɔn dan bɛ kɛ aw kana to mɔgɔw ka tɛmɛ ɲɔgɔn dan na fɔlɔ parce que sariya ka gɛlɛn a ye weleli kɛ ko mɔgɔ ka n'u ka papier déposer jateminɛ de bɛ kɛ min ta ka ɲi min man ɲi minnu man ɲi k'olu bɔ a la mais n'aw to ka taa ɲɔgɔn dan na ni ɲɔgɔn dan banna sisan ka tila k'a fɔ nin mɔgɔ hakɛ de tɛmɛna bon nin mɔgɔ hakɛ an y'a lajɛ an y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a la olu ye yuruguyurugu de ka so o niveau la bon a ka gɛlɛn sariya bolo ka fɛn dɔw kɛ mais komi sariya kɛlen ka enquête dayɛlɛ a kan i y'a fɔ cogo min na a gɛlɛya yɔrɔ ye min ye a kasoladenw bɛ se k'a daminɛ kalo 6 fo ka taa san 10 san 20 na a bɛ se ka taa même travaux forcés la bon k'a fɔ ko crime cas de don voilà cas criminel de don délit tɛ o de kama a kasoladenw ka bon kosɛbɛ mɔgɔw k'u farati a la kosɛbɛ i ka kalanfɛn i kana jagabi ka taa don ka fɛn dɔ sɔrɔ n'a ye ka sɔrɔ i n'o ma kan tabarikala an bɛ taa ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye min ye k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲa ɲɛ 7 sanga 37 o bɛ Sunkalo bugu an y'a fɔ ten o ye dugu ye min bɛ Yeleke bugu Yɛrɛmara kafo fɛ olu kɔni ye kɛnɛyaso sɔrɔ u yɛrɛ ye i k'a dɔn min kɔni sababu ye tirikikaw ye ka sababu kɛ olu ka carrière bɛ u ka dugu la o kɔni baaraw dayɛlɛla a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ yen dugu kɔnɔ min ye Honorable Dramani Mɔnsɔn Konare ale ka taa se yenkaw ka sigida denw ani sigida ɲɛmaw ma ani k'a dɔn tirikikaw yɛrɛ ka lasigiden fana n'o ye ambassadeur ye olu bɛɛ lajɛlen y'u jeniyɔrɔ fin kɛnɛ in kan na ka matɔrɔniw sɔrɔ ka fura fana ta ka d'u ma min ye an ka dugu togodaw la jango bɛlɛdugu kɔnɔ hali bi n'a ka bi ɲininiw ka kɛ min ye kɛnɛyasow a hakika ka jɔ dugu la maaw ka kɛnɛya bɛ se ka kɛ lakika ye cogoya min na nin baaraw bɛ tali kɛ o hukumu o dɔw olu kɔnɔna la dugumaw nisɔndiyara kow la kosɛbɛ n'an bɔra kɛnɛya na an bɛna diinɛko la diinɛko min filɛ o kɛlen don fɛn dalabɛnbali a bɛ ɲini ka kɛ dɔngoma ye i da maa la biɛ ko c'est sensible fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di a ka sensible ka dabila jamana diinɛ minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko ma olu kɔni ye hakilina dɔw ta nin waati ninnu na ko fɛɛrɛ ka kɛ wajuliko ani diinɛ taabolo a ka jate minɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don Mali ye jamana ye diinɛ ani taabolo bɛɛ lajɛlen bɛnnen don n'o ye Mali ka laïcité nka o bɛɛ kɛrɛfɛ maaw ka se ka bilasira ɲuman kan kana kɛ maaw muruti ka bilasira juguw kana na min ye hakilina kuraw jumɛn bɛ a kow kana na Umu Traoré ale b'olu ɲɛfɔ an ye. Mali la alimamiw ani kodɔnnaw ka jɛkulu fo ka taa se silamɛya fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw ma olu bɛ baara la sariya ɲɛbila gafe dɔ kun kan o conseil yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la lajɛba dɔ bɛna kɛ ni gafe in kun kan don n'a nataw la ni anw ma se ka bɛn ko la an ka diinɛ kun kan i n'a fɔ kuranɛ ani hadisaw y'a fɔ cogoya min na walasa ka wajiliw kɛ ale ni ka an ka misiriw mara n'an ka bɛnbaliya kɛra sababu ye k'an lase kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ olu b'a i n'a fɔ kiiri tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ cogo min na samasamani minnu jate minɛlen don an ni ɲɔgɔn cɛ misiriw ani batokɛyɔrɔw la fo an ka dan siri olu la Mohamed Makiba y'o fɔ n'ale yɛrɛ ye Haut Conseil ɲɛmaa dɔ ye a kɛra togo togo la ni sariya in tara wasabulon na ni jamana ɲɛmaa fana sɔnn'o ma a bɛ waleya bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra olu la an bɛna politiki gafe kɔnɔ jamana yɛrɛ taabolo ko ɲɛw la M5 RFP ale kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ Modibo Sidibe Madame Si Kadiatuso ale ni u jɛɲɔgɔn caman bɛ olu ko olu tɛ dɔgɔtɔrɔso kɛli ko kala Mayiga lakodɔn i k'a dɔn u ka komite maa ɲɛmaaya mɛ donni min na i ko bi a ma sɔrɔla k'a fɔ samasamaliba bɛ u ka jɛkulu in kɔnɔ n'o ye M5 RFP ye olu kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan jɛkulu caman bɛ yen minnu ye M5 tɔnden ye ko kɔw mɔna k'a mun ka jɛgɛ ma tila u kanw kan sabula u ka fɔ la kɔ mɔna u ka bɛn jamana taacogo man ɲi wulikajɔw ka kɛ yɛlɛmaw ka kɛ ko nka o kɛlɛw kɛra ɲɔgɔn fɛ caman ka wɔsiju ni gulogu farala kɔrɔ nka ko fanga nalen ko maa damadɔ bɛ k'u bolo gangaw fanga da la wa min ka d'u ye u b'o kɛ ka setigiya yɛrɛ jira kɔni kɛlen don farafaraliba ye M5 RFP ale kɔnɔ bi Amadu Jara b'a fɔ an ye. Awɔ don bɛ tɛmɛ nka a bɛ n'a fɔ don bɛɛ lajɛlen kelen bi na M5 RFP bolo k'a fɔ jɛkulu min kɛra sababu ye ka Ibrahim Bukari Keyita ka fanga dafiri ale ni farali walima ka ci o cɛ ma jan. Semas Imam Mahmud Diko ta kɔfɛ EMK Sheikh Umar Sissoko Kawural Dumar Touré jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele an ko Mali dɔrɔn olu fɛnɛ kɛmɛ k'u mabɔ premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye laseli dɔ senfɛ alamisadon
premier ministre kɔrɔ Modibo Siribe n'ale bɛ jɛkulu dɔ ɲɛma ani Madame Si Kadiatou Sow ka fara maa caman kan olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko waleya min bɛ ta comité stratégique M5 RFP kɔnɔna na k'olu t'u u yɛrɛ ye o waleya ninnu na wale min bɛ se k'a yɛrɛ k'a fɔ k'o t'u yɛrɛ ye gouvernement min bɛ senna o ɲɛma ka fanga taabolo la nin waleya caman yɛrɛ kɔnnen bɛ jɛkulu caman fɛ i n'a fɔ Adama PSG n'olu yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ni gouvernement ma ɲɛfalen kɔ ni premier ministre bilala ɲɛma olu tɛn'o yɛrɛ ye o gouvernement kɔnɔ min yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a toli a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka sababu kɛ gouvernement ye k'a bɛ bila sen kan maa caman kan ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ walasa cogo min na ka se ka kalata labɛnw k'olu bila sen kan yanni camancɛ fanga yɛrɛ o banni cɛ n'a yɛrɛ janyani o bɛna dɔn weekend na lajɛ sen fɛ CEDEAO fɛ min yɛrɛ kan ka kɛ Accra Ghana. Amadou Jara ale ka ɲɛfɔliw do min ye k'a dɔn Ghana ni Nigeria an cakɛɲɔgɔn journaliste minnu bɛ yen an n'olu ye hakili falen kɛ caman fana bɛ yen u b'a fɔ min ma ko ils sont sceptiques olu fana hakili bɛ fila la Mali ka ɲagili ko in a kumaw kan nin jɔkun laban nata la ni o ye sini ni sinikɛnɛ koɲɛw ye nka min ma sɔrɔ a la an bɛna kuma o kan an ka dɔn kibaru kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga ka co a la ko hali bi nin tile fila la a bɛ ka ɲagan kosɛbɛ maa caman yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ ka da sumusumuna olu ko n'u ni Asimi yɛrɛ bɛ se k'olu lamɛn k'olu b'a ɲini a fɛ bi ko a ka i k'a dɔn yɛlɛma don Choguel ale ka baaraw tacogo la n'o tɛ ko maa caman b'a la ka furuku a ka ko olu cogoya la maa minnu bɛ yen n'olu ye Dr Choguel yɛrɛ kanuba ye bɔlɔlɔw kan caman bɛ yen minnu yɛrɛ fana b'a la ka dɔw ka fɔ la maaw dusuma kasaya ka maaw legɛr'u labɔ maaw la k'a yira k'a fɔ bi ala sera ka fanga nɔgɔya olu kɔni ye nka maa caman bɛ olu y'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ yen jamana bɛ bolo min kan a latali sira ɲuman kan bi ko maa man k'o k'i disi gosi ko ye fɛɛrɛ kan ka kɛ Mali bɛ gɛlɛya min na an ka sama ka bɔ o kɔnɔ nka min ye katikaw yɛrɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye colonel Asimi Goita a ka hakilina ye mun ye min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲiniw la dogo ni dugu la hakilina minnu kɔni talen don olu kɔni ye kibaruyaw ye minnu bɛ yen ni a bɛɛ lajɛlen tɛna se ka dankanamaya nka wulikajɔ minnu bɛ sen na waati nataw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka o kibaruyaw dankanamaya sabula olu de ka danaya dalen don ministre ɲɛma kan sakan ye 43 sɔrɔ nin waati na Kati préfecture la Aruna Jara n'a ka préfet min ye Mamadou Jawari ka se Aruna Berete ninnu ye funɛngɛni 3 ye mun kɔni b'a la ka Kati yiriwa bi i n'a fɔ Katikaw yɛrɛ y'a seereya an ye cogoya min na min ye Sikaso ani marabolo caman Gawukaw fɛ an lamɛnnen don gouvernorat la Fanta Tumota a bɛ fɔ min ma ko munumunu salo fɔlɔ an tɛmɛtɔ n'an yɛlɛngara min se kan ɛlɛ n'o ka yafa kibaruyaw olu n'u tagabolo don munumunu salo ale bɛ to sen na ka bɔ don kibaru kɔnɔna na an bɛ taga kibaruya wɛrɛw la an bɛ an sɛnsɛn ka taa an ka siraba kanaw la ka taa jateminɛ boli siraw sanfɛla la ka dɔn sirabaw bɛ lahalaya min kɔnɔna la anw ka bi nɛgɛ karafetigi o ye Magan Jakite Magan i b'a lajɛ n'an sera ka sori la sɔrɔ